Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ o information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamananw ko u ka kuma kɔnɔ ko ni adamaden kunnafoni n'a ka a kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ fɛn min bila da hakili ka fa kama o de la an bɛ to k'a fɔ na k'aw ka fana ka ɲini aw k'aw yɛrɛ kunnafoni sabula kunnafoni ye bɛɛ ka hakɛ an ka kunnafoni bɛna boli bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan précisément an ka gouvernement ye communiqué kɛ sabula a jirala k'a fɔ ko an ka i n'a fɔ transporteur n'o ye maa minnu bɛ maaw ta ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa n'u yɔrɔ wɛrɛ ye ko olu kɔni kɛlen bɛ maa ye maa minnu bɛ dɔ fara u ka transport prix kan cogoya min ka d'u ye ka sɔrɔ u tɛ k'a ɲɛɲini o fana kɔfɛ an ka gouvernement ka lasigidenw dɔ bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ précisément a bɛ fɔ minnu ma ko direction nationale de concurrence direction du commerce et de concurrence olu fana ka wuli ka jɔ kɔni bonyana o fana ka dɔ fara précisément u ka hakilina jiraw kan sabula n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko essence ani gasoil o kɔni gɛlɛyalen bɛ diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de la gouvernement u ye hakilina dɔ sɔrɔ ka a lajɛ u ni pétrolier kɔni k'u tigɛ ɲɔgɔn ma ka dɔ fara o ko ninnu kan o de la nin communiqué fila in ala sɔnna ma an bɛna o kɔnɔna ko lasama tubabukan na o fana kɔfɛ an bɛ taa diɲɛ kuru kara kɔnɔ min y'a to pétrole gɛlɛyara diɲɛ kɔnɔ n'ala sɔnna ma an bɛna taa Europe n'an bɔra Europe an bɛ taa précisément Iran n'an bɔra Iran an bɛ taa États-Unis an bɛ tila ka taa Israël nin bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni minnu bɛna lase aw ma n'ala sɔnna ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Amadu Sala Ture fɛ aw k'a dɔn k'a fɔ ko n'aw mɔgɔ bɛ nin kunnafoni bɛɛ lajɛlen la lien min filɛ nin i n'a fɔ nin video kunkurunin jɔra aw b'o cliquer aw bɛ taa bɔ YouTube kan ka taa kunnafoni bɛɛ lajɛlen lajɛ n'ala ka jɛ maa min tɛgɛ bɛ kamera o ye Dero Sangare ye Amadu Sala Ture kuma bara bɛ n bolo an ka kumaso kɔni danbɛlen bɛ kosɛbɛ sabula an ka cɛba dɔ kɔni n'o ye Kibili Baba Bakari Dambele n'ale ma fili plutôt Kuyate Kibili Bakari Baba Kuyate ale bi yan ka taa fara i n'a fɔ an ka kalanden kura n'o de ye Nana Kadija Kulibali Madame Fane ka taa a fara Ajaratu Tarawele n'u b'a wele ko la vie ka olu bɛ studio kɔnɔ bi dedo an bɛ a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn ko an tɛ bezini an ka kunnafoni na an ka kunnafoni bi di walasa ka nafa lase maliyɛnw ma o de la bi tile kelen na nin waati na an bɛ taa ni an ka kunnafoni ye n'an taara n'u ye an bɛ taa précisément an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ka communiqué dɔ bɔra n'o ye ministère des transports ni kɔni y'a ta k'a lajɛ olu ka secrétaire général par intérim o de tɔgɔ ye ko Cheikh Ahmed Tidiane Tall a kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka jateminɛw n'u ka faamuyali bɔra fɛn dama dama dɔ kan k'a ye ka maanifin dɔ bɛ yen olu kɔni bɛ wuli tɛ u yɛrɛ ma ka dɔ fara fɛnw prix kan ka sɔrɔ a ko ni a bɛ fɔ min ma ko prix min farala an ka essence n'a gasoil kan k'o tɛ ɲɔgɔn ta certes dɔw kɔni farala gasoil kan dɔw farala essence kan mais n'a fɔra ko o prix min filɛ nin ka fara gasoil ni essence kan ko n'a fɔra ko mɔgɔ ma wuli ni wulila n'i y'a sɔrɔ sisan i bɛ taa Buguni i bɛ i ta fara ka ten cogoya min ka di ye n'i bɛ taa Segu n'i bɛ taa Moti n'i bɛ taa Gawo min ka di i b'a fara ka ten k'a tɛ kɛ ten koyi ko vraiment jateminɛ de kan ka kɛ k'a ɲini fɛn ninnu bɛ se ka professionnaliser cogo min na a ka kɛ ten par exemple n'a y'a sɔrɔ i kan ka litre hakɛ min ta jateminɛ de kan ka kɛ min bɛ se ka to i kan ka se ka dɔ fara ka dɔ min bɛ se ka to malidenw bɛ voyager hakilisigi ani faamuyali ɲuman kɔnɔ ka sɔrɔ u ka wari bɔta kɔni ma se niveau dɔ la sabula n'a tigɛ a lajɛ an ka transport en commun min bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan o yɛrɛ dɔ farala o caman fana prix kan wa Bamakɔ ani an ka région fana transporteur minnu bɛ k'u lié ɲɔgɔn na n'o de y'an ka car ye olu fana ye dɔ fara u kan donc a jirala k'a fɔ ko a ko kɔni cayara ministre kɔni ka secrétaire général par intérim n'o de ye Tall ye a kɔni b'a ɲini ko malidenw ka janto ɲɔgɔn na u ka faamuyali kɛ ɲɔgɔn na nin ko in kɔnɔ wa ministre b'a ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ko an ka jateminɛ kɛ n'an bɛ dɔ fara fɛnw kan dɔrɔn an k'a lajɛ kunnafoni ɲuman yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di ani a kunnafoni di cogo a ka kɛ ɲuman fana ye ka ɲɛsin précisément malidenw ma
faso donc kana toro ka se niveau de la oye ministre koni anaka baraka nyon ka atina nuka family ni kuna foni ngoni bora bi le 1er avril 2026 bamona ko kuma na ko anata ko o la baye bolier nantara précisément ambita communiqué wala communiqué min fana bora abifo yorna ko direction générale du commerce, de la consommation et de la concurrence no oye anga ina fo ministre so min ka bari commerce ani industrie ma uluka direction bado fana ye uluko ni dira ka fo ko ni ye je kuru kala taka laje fen ko ni farala no ye wari na ye prix a grimper la posebe ina fo pétrole ko o pétrole ko e fen jume min de ato la kera ko kele ba min be ke mo Iran la no o de ye Iran ka kele États-Unis ani Israël kele be ka kele min ta kanyesi Irama ko o de ato ni ko galera sabla kunu anya fo na kuna fo na kunu ko Iran yoro do benno ayuba wele ko le détroit d'Ormuz ale yoro mi nabi Iran de fe wa yoro pétrole be teme yende fe gasoil ni fe nu ulu bi bo fe mina abi teme yende fe donc jiya beta do munu yende wodela ulu fana ya datugo koy koni kale maban ko mati pétrole soro mati essence soro mati gasoil soro wodela ulu ka wuli ga jolu ka bara kama ajirala ka fo jiya bele jele gala soro nina wodela niya takalaje anga gouvernement no mali gouvernement yi ulu fana ya nyini ka fo ko bo ko yin ko mi chugamna ni bi jiya be concerné mais doni ko ni bina fara peruka no ode essence ani gasoil na wakili bala an kumi gasoil sanya an fe ya ina fo keme ani doni mais bi saba jete ko ni farala aka wa essence fana mugan jete faralo aka ni ko ya taka laje bibina essence ko ni mimba je keme flala wode mugan dura hakay essence gasoil mimba je keme flala ko ne we ta ani tani damadamado o fana de ba ale je keme flala li ya taka laje si san flala na bi pompe la gasoil o prix chara doni ni essence orke korole iba essence de prix kumbi chara ni gasoil yi donc me njemana nyemo ko ya tira ka foko famille ni manka soro angana bingonka anda so pompu da galera doni mangana ta ake feye mi bise ka ke galayaye kanyesi mali doma faso doma précisément wodela inya takalaje mami ka bollo blab bina wode ye zindo dambele ne ale directeur général abu foyoro mako DMCC o koni na nambore ambi continue nga kuno funi ambita jamana koka no ode ye mali koka na woni tare nambita fo Israël la nyata galaje Israël koni ya jira ka foko ulu ni France che ko accord de défense min kundu ni yonche ko ulu koni ba bampe ku ba dabla pe mun na no e makoro na kan gouvernement uya jira ka foko Amerique ka avion mun be no ku bi minanta kata di Israël ma wala sa Israël ka senka goshilu ke kanyesi Irama ko otepa ulu ka jamana kuna ble sabla amba wakil jira foko Europe yara sisa gele ya bade be no sabla Europe be ajira ka fo kuti se ka tugu États-Unis ko ni ko ina awakili bala be fo fe no ko l'OTAN ye Europe jamana chaman ba ko no am se ka fo ka be ba ko no ka fara États-Unis d'Amérique ka mais États-Unis ya jira aka hakina nu ka famille ka fo ko OTAN masungo ulu debe ni bare na kuna fo ni ambi continue na yi ali sisi an yata galaje Israël ko ya jira ka fo ko ulu kumbi avion ni minan ko ni sa précisément France fait pour ya dabla utake blé o fana ko fe uya jira ka fo ko ni hakila mi flani kata France fe ko avion militaire fin feye min yesilimbe kata Israël ko tema ulu fe blé wa ulu durantere Espagne fana yake kata fara Angleterre fana ka mais Israël ko ni ka kuma o nyesira France de mafolo wodela am fla wati ni na yere bi ambi domina bi précisément anga cheba mimbe France no odeye Macron ye sabla nango anga cheba do amana ke chogo ani France folo da ya damine ande folo ko kanga fonti boy no wanga fonti teme enfe sisansa ulu yere fana ulu beka una Amerique binyona bibina ayere de Japon donc abeka tabolo wore minu yerala ni mi se ka to ulu bi sirawaye soro atara yeno kata précisément France ka kumanci kotobe ko France bioro na sisan ko France ni wonte ko ni bi France bolo donc ko ni abekera bi waya jira fana ka foko lu Japon bi tigadi nyoma ina amena mais sisan ko do de farala ko nunka wa ko baraw bitanye ulu ni nyonche bamana ko ga kumana
ko ni ye manja ye bayanan fɛ siga t'a la bɛ maa min cɛla o nɔfɛ ko don sinon don o don an bɛ tɛmɛ a gulolen na sugu la hali an ta an kɔfilɛ ka a lajɛ an bɛ taa précisément Amérique Donald Trump n'o ye président ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko min bɛ ka kɛ bi bi na n'o de ye ka maaw bali ka gasoil ni pétrole sɔrɔ ani essence sɔrɔ k'olu tɛ se ka jɔ n'a ye koyi a bɛ fɔ yɔrɔ min na ko le détroit d'Ormuz ko Iran bɛ min na a la k'olu tɛ jɛn n'a ye ko ni Iran ma jantɔ k'olu bɛna Iran ko bɛɛ dabila pewu olu bɛna bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ u bɛna bɔ quartier yɛrɛ kan Trump n'a ka mɔgɔw kɔni u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ ka ko in halisa u bɛ k'a musalaka u ma sɔn ko dɔ ma mais ni Iran ma dabila k'olu bɛna a gɛlɛyaba dɔ ta ka ɲɛsin Iran ma hali sisan an bɛ to an ka i n'a fɔ kunnafoniw kɔnɔna na bamananw ko u ka kuma na ko ɲɔbugu mais takan de b'a la n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ i cɛ min kɔni ma précisément ko i n'a fɔ Kalum Ose Masiweli ale kɔni ye wulikajɔ ni baaraw kɛ k'a jira k'a fɔ ko Iran olu ka wulikajɔ n'u ka baara ninnu ni o de bɛ ka kɛ i n'a fɔ nin waati min na kɛlɛ in na ka ɲɛsin États-Unis ma ko olu bi u yɛrɛ défendre wa Iran tɛ sɔn fewu nin kɛlɛ in k'a ka bila nin bila cogoya in na sabula kunnafoni dɔ bɛ k'a jira ko Donald Trump b'a fɛ ka kɛlɛ in bila ka sɔrɔ le détroit d'Ormuz ka a ma bila mais u y'a jira nin cɛba in kɔni ni o de ye Iran kaw ka ɲɛmaa dɔ ye ni olu ye ka système judiciaire o ɲɛmaaba dɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko sariya yɛrɛ taabolo ni sariya ka famille la ko ni Iran ye nin kɛlɛ in bila nin bila cogo in na tan ko a tɛ faamu ten ko minnu kɛra min ma bɛn fo que diɲɛ yɛrɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ko kɛta ye ko kɛta min man ka kɛ tuguni diɲɛ kɔnɔ fɛn min kɛra ka ɲɛsin Iran ma ko a dan kɔni bɛ kɛ nin ye diɲɛ kurukara bɛɛ kɔnɔ a tɛna se maa ma bilen o de la Irankaw kɔni olu cɛsirilen don bi u cɛsirilen don sini wa u bɛ kɛlɛ bɛɛ kɛ min bɛ se ka to olu bɛ se ka se sɔrɔ nin ko in kan bamananw ka kuma don ko n'i y'a mɛn ko i ka muso ko o ɲɔgɔn tɛ yen ko a ka ɲi ko a cɛ ka ɲi sufɛ ni dugu jɛra cɛw an n'a ɲɛdɔn n'i y'a ta k'a lajɛ le Royaume-Uni ale fana ye Europe jamana dɔ ye Europe jamana min don olu fana ni Amérique kɔni ka di kosɛbɛ tariya b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu fana ka premier ministre o kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu tinɛw ka espace aérien kɔni k'a bila États-Unis ye cogoya min ka d'a ye a k'o kɛ u ni Iran kɛlɛ in na hali n'a y'a sɔrɔ tariya b'u ni ɲɔgɔn cɛ badaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais bɛɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la bɛɛ ka hakili to a yɛrɛ la wa olu tɛ sɔn fewu olu ka jamana espace aérien ka utiliser cogoya la min tɛ sariya kɔnɔna na hali sisan n'an taara précisément nin kɛlɛ in kɔnɔ an bɛ taa États-Unis kaw fɛ tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw ko ko Trump kɔni bɛ ka jateminɛw dɔ kɛ n'a y'a sɔrɔ ale tɛna États-Unis sama ka bɔ OTAN na ne bɔra k'a fɔ ɲɛna sisan ko OTAN ye jamana damadama dɔ de jamana minnu ni France b'a la États-Unis b'a la ne hakili b'a la Libi cibaw ye OTAN mɔgɔw de wa OTAN ye maa minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ filɛ bi Ukraine o ko la donc ne ta k'a lajɛ est-ce que européens yɛrɛ ma jateminɛ dɔ kɛ k'a ye n'a y'a sɔrɔ ni kɛlɛ in b'olu arranger sabula min kɛra Ukraine olu b'o dɔn o de kama est-ce que o de tɛ k'u to o tɛ k'a to n'u bɛ ka ban k'u sen don nin kɛlɛ in na sabula Trump yɛrɛ ka hakilina ye min ye o de OTAN bɛ k'u sen don nin kɛlɛ in na pour que u ka se ka Iran dafiri ka u sago kɛ Iran na mais n'i ye nin ko in bɛ ta k'a lajɛ a ko kuma cayara kosɛbɛ Itali u ka premier ministre kɔni dɔ bɛ yen nɔ o fana bɔra ka kuma k'a jira k'a fɔ ko Itali ka espace aérien ko o tɛ bila maa si ye k'a k'a sago ye ko tariya ni badanya fɛn fɛn b'i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se k'u ka espace aérien kɔni bila ko États-Unis ka a sago ka a la wa ko sariya fɛn fɛn tɛ sariya kɔnɔ ko olu kɔni bi baara kɛ n'o ye sariya de baara kɛ olu fɛ ni min tɛ sariya kɔnɔ k'a tɛ tɛmɛ olu fɛ n'i y'a nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko États-Unis bolo k'ale ma teri sɔrɔ a yɛrɛ la a ma dɛmɛbaa sɔrɔ a yɛrɛ la nin ko in na hali n'a y'a sɔrɔ Faransi n'a jɛɲɔgɔnw y'a jira k'a fɔ ko États-Unis bɛ nin kɛlɛ in daminɛ don min na olu bɛɛ bɛ OTAN kɔnɔ mais a ma foyi fɔ olu ye a ma olu hakili jigin foyi la mais ko olu fana tɛ se k'u sen don nin na ten nin cogoya la an bɛ waati min na sa an fa n'o ye ou bien an bɛ se k'a fɔ an ba n'o ye Faransi e ko gɛlɛya ta a da la wa sabula ale ni États-Unis man di ani Israël man di ani Europe jamanaw dɔw yɛrɛ fana bɛ yen o tɛ kankalen fo la ten hali n'a y'a sɔrɔ
u ka Union Européenne kɔni Royaume-Uni ye Angleterre o kɔni bɔra kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ olu fana ti ten kosɛbɛ yalla a fɔra ko farafinna fana an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ta bɛɛ bɛ k'a fɔ ko yɛlɛma hɔrɔnya n'a ko labanna ta ko faransi an tɛna fara an ka farafinna ka sa wa ni ne ye kunnafoni min y'an sɔrɔ ka lase aw ma an bɛ bɔ ni kuma min ye o de ye groupe lumière ka anniversaire bɛ ka labɛn 6e année ni Ala sɔnna ma bientôt a tɛmɛ fewu communication ni kumaw bɛna daminɛ a ko la an ka cɛbaw u caman kɔni bi yan nɔ ni sanga in na ni waati in na minnu bɛ se ka to groupe lumière ka anniversaire bɛ se ka kɛ an sago ye donc maa caman bɛ yen nɔ bi bi na olu bɛ k'u sen don an ka dɛmɛli la min bɛ se ka to baara in min an bolo an b'a ɲini Ala fɛ dɔrɔn Ala taala k'a ɲɛ ka d'an ma ɲinɛ ta ani salon ta kana kɛ kelen ye donc nin de ye kunnafoni min n'an bɛ se ka Toure sera k'u lase aw ma groupe lumière kɛ rédaction olu ka kuma bamanankan kɔrɔbɔrɔkan de bɛ Amadu Sala Toure da n'a ɲɛna o ye groupe lumière ka baara ɲini ye n'a ma ɲɛ sa o ye Amadu Sala Toure ka kɔrɔbɔrɔkan bamanankan ye donc an bɛ kanbɛ daw ye n'Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati kelen ani nin sanga kelen ye. Salam alaikum, c'est moi princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako cɛ ani muso denmisɛn groupe lumière TV aw de y'a da ye a ɲɛmɔgɔba o ye tonton Amadu Sala Toure. Malidenu yo an ka bɛn kelen ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso Mali bɔ nɔgɔ la. Kɔrɔya ye hakili ye kɔrɔya man ka kɛ jawili ye kɔrɔya mana kɛ jawili ye denmisɛnnin hakili ma ne b'o laji an jigi b'an fa minnu kan ni olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw siran anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni Ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Afrique bɛɛ lajɛlen ni ne Fatim Jabate madame Jabate de Mangaye la haute gamme ne y'a fɔ ɲɛna n ko n'aw mago bɛ électronique fɛn o fɛn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ɲuman bɛ sɔrɔ électro yelen de la yelen électronique n'i tɛmɛna yen nka dɔrɔn i t'a ɲuman sɔrɔ an ka studio complet dira an ma a musique hali sɔgɔmada in na ne ko non ko dada ko dɔ bɔ sɔn na parce que n'a ko ko studio a bafulu min ka dɔgɔ nka a mankan a bɛ kɔbaw ni babaw de tigɛ n'aw mago bɛ fɛn o fɛn na électronique la yelen électronique de y'a da ye Mali ani Mali Afrique bɛɛ ka na n'a y'a ɲuman i b'a dafara awɔ ale tɛ kɛ kalo kelen k'a bɛ tiɲɛ dɛ ayi ale ye sanni o tɛ balimakɛw n balimamuso électronique minɛn de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Malien Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni Ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV Groupe Lumière aw de y'a da ye Lumière TV a wulila a deliko la